Boman chou de flè, esya fèmou kata ambiskat takat da mali armeye. An balmou, tè an a tè wè brontolike. Ou tara ambiskat da an a armeye, kam mwou tili damne mali arme la, ou nou ta do, ta do. Kouye ambiskat, sa di wè komba an aje kwa. Konga an aje la, ou bou de 30 minute, mali avyon dobe, an avyon dobe, an avyon dobe, super tika nou nou nou. Balmou, ou nou grinaka, ou koumbou, Drone ou gri naka ou koumbo. Helikopter ou gri naka ou koumbo. Ou yo bonte li sou sou terorisi ou gwa mwa. Ou yo terorisi ou bonte mbalman ou fou boulak ou gwa minanto. Ou yo terorisi ou bonte ou yo mwotan anin duru. Ken terorisi ou yo reneutralize ni atakalay ame wakati mkwana la. Bara yon kera, abe fo aksi mima, aksi gomitra, eski yafo mwom gomitra sira ka. Mwur diya fan felala. Donk sik mwadena ala mwa terorisi ou bawa bako la ka binwa. Amyskada, armée, ja, ou gwa ta koup ta amuskad da mali arme ya dja ou tenke. Eskye ya famou. Bil arme malen etan kapasite. A kera yorou yorou ye mali teritwar kan. An 20 minute, ibe avyon do mangan ye tche ou kouna. A tangi gwa ke, ane avyon mangan nga bo tche ou kouna san felala. Mbal mou amene 30 minute ye, eskye ya famou. Telman ke minan ba nga mwou gwo boulou. Telman ke...

Ou ta doko ba, mbolo, super tika nou doye nou bo. Drone mounou, bayak tar. E ou nanangou, bayak tar ni. Anga drone nga pou la teroristou nou fere. Foto konon. Ay teroristou njinine, foto konon. E se ya fomou. Kounou ka mobli besplose, kou pebo baralakou noni. Mounou seda ka identifiye ou e kenziye. Ani me fè nan fwaye, e ba sro. Anga fini tou, oube teroristou fokabme nga chanin baye. Men ansera nivou donman.

amufenela, palai mbomu ambura information dore kalamu, maligera abana wa hewa lai gera bana. maligera abana wa hewa lai gera bana. maligera abana wa hewa lai gera bana. nothing of a friend of kanyewa. nothing of a friend for her. mesari fenga bu aklima kwa dala. Ko wala ni fenga bese gana suro chere la. no wala ni segadala bese gana suro chere

k'ale ye fɛn cɛjugu dɔ ye mali bolo ko nin fɛn cɛjugu ninnu mana baara daminɛ ko terorisi tɛ ye tuguni mali tɛ rɛ sahelikɔnɔna la terorisi tɛ ye tuguni parce que. ɛrɛ hali ni tun ye nin fɔ ne ye ko sogola k'a fɔ ne ye ko sogola nin bɛ se ka kɛ ne tun tɛ da la ɛseke i ya famu walahi ni tun ye nin fɔ ne ye sogola balumaw an ah, k'a hakili sigi kɛlɛ banna kɛlɛ tɔ ye kalo dama dɔ.

ou ka blender ibe kan koré kan clôturer est-ce qu'il y a famou donc au fazini djago ou obetani nota no fast man a ba là il a il la bon bon a tete kalou damado a terroriser tout ni malikonon kalou damado dro mais bien wallahi kalo damado a terroriser non on be ka min kek ka ko le dongwa est-ce qu'il y a famou sur sur a wallahi djamanatin nyamadama mali Djamana ti. Ore la, angan sanasyon moun mbe furona. Eche, a ou aklisti ki, moun mbe kelela. Wallahi, ay kontinye kelela. E marfa chire, ay kontinye kelela. Paske, nou nou yem minka weyekwa prezante na mim mseka kaya ten. Wallahi, angan ni jenerasyona. Ko prezame na, mim mseka ninke finin tigwe. Moun mbe dogola, fe moun mbe dogola. Ni finin tigwe aye ah, diyen tongodo. Anon, ibadon. Ou be sarindar ou ma vojongwa, ou be asimin tanou nga se degere doma, se ka lak liwa. Ou be asimin tanou nga se degere doma, ori lan le militer ki son front. E non, chan gana yo kon dege, walahi otorite mounou mba wakouna wawfe. Walahi sarasi favebe kelela. Otorite mounou mba wakouna asimin nou nou bilahi nou nou mba wafen. Che, te se ka sarasi wakonisyon glanga nou nou mba teye.

20 janvier, Thomas, j'entre nous, bi, bite le 15e, En 20 janvier, b dans 5 jours. Bon, oh, à simier mingue, nao, bora, kalamae, la ben, minini, mali. abe son affo, kaka, sam, wanga, fangala, wala, abe son affo, kaka, sam, wanga, fangala. Eche, t'sais, attaranae, urodjan, ba Pa, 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 ana Anna, attaranae, urodjan, attaranae, vitesse supérieure de là.

wallah yam dadon quand on asro yarebe se ka non so rowa or la je baba ba, sarin borbo wallahi nonu yeminke c'est pas possible abena yo abena yin akana djina ntseka blam gonyen meme ka ni foyé akou at least ka oudjiki wallahi ko bet doula ko bet doukuma doula pila atliski

Ape ka fendi ama, minte minaye, ape ka mindama. Sarit, ninte minaye kwa, ninajou ni minaye kwa. Ninajou ni minaye bilayi meka mi, wala yi meka chenre fwa. Yo no, know, mwen kon konte dron kalama, ayere ma pare ka dron nouye. Bo fende minga grim dron nouye, fende minga grim chenre dron nouye bilayi. Ton, ayo akli siki, ayo jikisiki maliyon. Opeka atak fitin moun nge, niye diversion e dron. efen mediatig de bɛ na sadi tiɲɛ don an ka mɔgɔ dɔw taɲana an ka mɔgɔ dɔw sara an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ suma o ko o b'an tɔɔrɔ kuwa paresek' ni ye segin anw ye anw ka mɔgɔ kelen tɛ sa kuwa mɛ ni y'a mɛn me, mali aramɛ cɛ kelen bɛ sa cɛ fila bɛ sa i bɛ ɲininkali kɛ ko teroristi joli le bɔrɔtɔra i bɛ taa sɔrɔ ni mali aramɛ cɛ kelen sara an ka cɛ fila sara i b

Sa fe parti di la vi. Ori la bet se ka ke militèri. Militèri ya yi chwa di. Nya chwa ke morbe se ka nan. Meni se a nan nan. Moun e ba an du sou da. Nin koke da komi man mwone bo. Nin koke da komi me dimi salo kabwana. Bo asim ka ka non mi me ka dimi ne salo kabwana. Paske non selman me ka dimi no teror sou la. Ape ka fenda man minana. Prezante nan mali ekonomi me se ka fenda man. Ate. Ate. Wala ate. Eski a famou. Donk.